أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An ye tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ shetana ibilisa layinu tɔɔrɔ ma. بسم الله الرحمن الرحيم. An y'an sindi ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. سورة الأنعام تابع. Suratu lanami, an b'o de ka hali bi, tabiun, an b'o nɔfɛ tugu la tako filanan. أومن كان ميتا. A ko yala mɔgɔ min kafiriya ye mɔgɔ min faga, فأحييناه. An y'a tigi ɲɛnamaya ni limaniya ye. وجعلنا له An tilala ka kɛli k'a tigi ye نورا silamɛya nɔrɔ la يمشي به a bɛ taama ni o ye في الناس adamadenw maracogo la كمن مثله o ni maa bɔɲɔgɔnko bɛ kɛ kelen ye wa في الظلمات mɔgɔ minnu bɛ kafiriya dibi fin na ليس بخارج منها k'a sɔrɔ a bɔtɔ tɛ o kafiriya in na? كذلك A bɛ nin cogo kelen na زين للكافرين masirili kɛra kafiriw ye ما كانوا fɛn min n'u kun kɛra yamaluna, n'u b'o wale. نعم. A ko cogo di? ومن كان ميتا فأحييناه. Awa man kana mayitan, Ala ko maa min kun ye kafiri ye, a bɛ boli sɔn, a ko Ala tɛ yen, fa ahayayinahu, ne Ala tilala ka n'o tigi ɲɛnamaya ni silamɛya ye, a tuubira ka don silamɛya la, ka silamɛya sira minɛ. وجعلنا له نورا An ye nɔrɔ k'a tigi ye, yamshi bihi fi nasi, a bɛ yaala mɔgɔw cɛ la ni nɔrɔ min, o ti nɔrɔ wɛrɛ ye. N'i kɛra silamɛ ye, silamɛya ye fɛn minnu bali la, n'i y'olu to yen, mɔgɔw bɛ lafiya. Silamɛya ye fɛn minnu ɲini i fɛ, n'i y'olu kɛ, mɔgɔw bɛ lafiya. O tuma na, a n'o nɔrɔ de bɛ yaala mɔgɔw cɛ la. Kɛman masaluhu, a fɔ o tigi ni maa bɔɲɔgɔnko ka kan wa? في الظلمات Mɔgɔ min ma sɔn ka tuubi abada, a tora kafiriya de la, laysa bi kharijin minha, wa a bɔtɔ t'a la fana, o tigi ni kafiri tuubilen tɛ se ka kɛ kelen. Nin fɔra i n'a fɔ kafiri minnu bɛ kafiriya la, minnu tuubira, u b'u mɔkɛ u la: a y'aw mɔkɛw ka sira bila, a ye a faw janfa, a y'a fa siw janfa. U b'u u dɔgɔya ka yɛlɛ u la. Mana Ala ko k'u tɛ kelen ye. Limaniya nɔrɔ donna nin na, o bɛ yaala mɔgɔw cɛ la n'o ye. Ayiwa, ani mɔgɔ min bɛ kafiriya la wa a bɔtɔ t'a la, olu tɛ kelen ye na. ذلك زين للكافرين. Wa kazalika, wa kazalika, wa kazalika nana parce que muminiw ta fɔra. Mana muminiw bi yaala mɔgɔw cɛla ni nɔrɔ ye, wa kazalika, a b'o cogo kelen in de la, zuyina lil kafirina ma kanu ya'malun, an ye masirili fana kɛ kafiriw ɲɛkɔrɔ, u bɛ fɛn min na k'o cɛ ɲɛ, u b'a ko silamɛya ye nkalon ye, ko nin de ye tiɲɛ ye na. وكذلك A bɛ nin cogo kelen na جعلنا ni Ala ye kɛli kɛ في كل قرية dugu bɛɛ la أكابر مجرميها a tiɲɛnikɛla maabaw la ليمكروا فيها waso u ka dabali jugu tigɛ a kɔnɔ. وما يمكرون U ti dabali jugu si tigɛ إلا بأنفسهم f'u b'a tigɛ u yɛrɛ kun kan. وما يشعرون. U t'a dɔn k'u yɛrɛ don, u t'a dɔn k'u yɛrɛ don. A bɛɛ ye kuma kelen de ye. A ko وكذلك جعلنا في كل قرية a bɛ nin cogo la dugu o dugu la, jamana o jamana na, n ye a kɛbiru, u ka maaba tiɲɛnikɛlaw, n y'olu de bila o duguw la. U bɛ tiɲɛni kɛ ka muminiw dusu kasi, ka muminiw sɔn ja, ka dabali jugu tigɛ u kama. أكابر مجرميها. A dugu maaba tiɲɛnikɛlaw, ɛlɛ akɛbiru, o de ye dugu maabaw ye, waritigiw, tɔgɔtigiw, jɔyɔrɔtigiw, mujrimiha, minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye, liyamukuru fiha, u ka dabali jugu tigɛ a kɔnɔ وما يمكرون ni mɔgɔw balili ye ka tuubi ani u yɛrɛ ka tuubi bali ye. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, nka ka sɔrɔ u bɛ ka dabali jugu min tigɛ u yɛrɛ bolo ko an bɛ nin tigɛ silamɛya kama, tari silamɛya na bi, mɛ ka sɔrɔ u bɛ k'a k'u yɛrɛ de la, han. وما يشعرون. Wa ma yashuruna, nka u ti bɔ a kalama. Ba y'a lajɛ, baya u bɛ k'o imukaru u seko bɛɛ la, mɛ ka sɔrɔ u bɛ k'a k'u yɛrɛ de la. Wa ma yashuru. U t'a kalama. Ɛ, n'i ye baya kɛlɛ, ni jɛnɛya dabilala, e kɔni kɔrɔla, i muso kɔrɔla, maa mago t'o la bilen, mais i denw musow bɛ yen, i den yɛrɛw bɛ yen, a ma ban dɛ. Ɔ, o tuma na, n'i ka dabali in sabatira, den caman na wolo i ka du kɔnɔ min t'a ka du den kɔni. Wa ma yasuru, tɔɔrɔ min b'a la, u yɛrɛ t'a dɔn, ɲɔgɔn tɛ, u t'a kɛ. A bɛɛ ye nin kelen de ye. Ah, ni sonyɛni dabilala, bɛɛ lafiyara. Mais n'Ala ma far'i kan, n'u y'i dennin kun ci k'a ka moto minɛ don min na, i b'a dɔn o don ko sonyɛni man ɲi. Kumana, toujours tiɲɛnikɛla bi fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ko a bɛ tiɲɛni kɛ, a bɛ k'a k'a yɛrɛ de la. Wa ma yasuru, Ala k'an kisi. Naam. وإذا جاءتهم آية Ni Ala ka kuranɛ aya kelen jiginn'u kan, قالوا u b'a fɔ: لن نؤمن Anw tɛ limaniya حتى fɔ kuma ye se نؤتى anw yɛrɛ ka sɔn مثل ما أوتي رسل الله. Misilama fɛn bɔɲɔgɔnko la, utiya rusulullahi. نعم. Ala ka kiraw sɔnna o min na, u ko na. الله Ala tigitigi أعلم Ala de bi dɔnniyaw حيث yɔrɔ min don يجعل رسالته. n'a bɛna a ka kiraya bila ye. سيصيب الذين A fɛn bɛna mɔgɔw sɔrɔ dɛ أجرموا minnu kɛra jurumutɔw ye صغار dɔgɔya bɛ n'u sɔrɔ عند الله ka bɔ Ala yɔrɔ. وعذاب Ɲangata fana bɛ n'u sɔrɔ. شديد O ɲangata ka gɛlɛn. بما كانوا Ɲangata in bɛna ka d'a kan u kun kɛra yamukuruna, u bɛ dabali jugu min tigɛ Ala ka diinɛ ɲɛ. E y'a faamu wa? A ko cogo di? جاءتهم آية Wa iza ja'atuhum ayatun, ni dalu o dalu nana ka Mamadu ka kiraya tiɲɛtigiyali sabati k'a fɔ a nin b'a yira ko kira don dɛ, o dalu fɛn o fɛn mana, qalu lan nu'mina abada, anw ti sɔn ka da Mamadu ka kiraya la, hatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi, an ti sɔn fiyewu fɔ Ala ka fɛn di an yɛrɛw ma min ɲɔgɔnna dira kiraw ma. Mamadu bɛ se ka kɛ nabi ɲuman ye anw jɛla cogo di? Dɔrɔmɛ t'a kun, a ma kalan. Anw de ye waribatigiw ye, anw de ye makan setigiw ye. Ɛ, kiraya ma d'anw ma fɔ ale ye. An ti jɛn n'a ye fɔ n'Ala y'an yɛrɛ ta d'an ma. I y'a ye, u ko la nu'min, an ti limaniya, hatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi, min bɔɲɔgɔnko dira Ala ka kiraw ma, f'o ka d'an yɛrɛ ma, n'o tɛ anw ti sɔn. الله أعلم Allahu a'lamu, Ala de b'a dɔn حيث يجعل رسالته. Ala b'a ka kiraya bila du minnu kɔnɔ ani mɔgɔ minnu na, Ala ko k'a b'o tigiw dɔn. Waritigi du tɛ, tɔgɔtigi du tɛ, savan du tɛ. Allahu a'lamu haythu risalatahu, risalatahu aw risalatihi, a fila bɛɛ bɛ fɔ, risalatahu aw risalatihi. Ɔ, Ala b'a dɔn a b'a ka kiraya bila yɔrɔ min na. Ɔ, n'a y'a bila yɔrɔ min na, i b'o de sabali sa, n'o tɛ i tatamayyazu minal ghayzi, i bɛ tila ka taa jahanamɛ kɔnɔ. Han, i bɛ pɛrɛn, hujini b'i pɛrɛn, jigitigɛ ni dusukasi b'i faga, i bɛ tila ka taa jahanamɛ kɔnɔ. Naam. سيصيب الذين A bɛna mɔgɔw sɔrɔ, kana siga o kɔnɔna na, allazina ajramu, minnu kɛra jurumutɔw ye صغار dɔgɔya bɛ n'u sɔrɔ, u bɛna dɔgɔya, Ala bɛ n'u dɔgɔya. Ala kana an dɔgɔya. Naam. عند الله Ka bɔ Ala yɛrɛ yɔrɔ kɔni. وعذاب شديد O dama tɛ dɛ, ɲangata bɛna jigin u kan, shadidun, ɲangata min ka gɛlɛn. Naam. بما كانوا يمكرون. Bɛn ti k'u kan dɛ, a bɛ kɛ de ka d'a kan u kun bɛ ka janfa ni dabalijugu min tigɛ Ala kira ni sahabaw nɔfɛ. Naam. فمن يريد الله A ni Ala ye mɔgɔ min kanu أن يهديه ko a b'o tigi kan da يشرح صدره Ala bɛna o tigi dusukun kwa disi fɛrɛ للإسلام silamɛya ye. ومن يريد أن يضله Nka n'Ala ko a bɛ maa min fili يجعل صدره Ala b'a tigi dusukun kɛ ضيقا a koronenba don حرجا ni n ka sɛbɛkɔrɔ koron كأنما i n'a fɔ a tigi Yas'adu. I n'a fɔ a bɛna diyagoya yɛlɛ. Fi samai. Kabakolo la. Kazalika. A bɛ nin cogo kelen in na. Yajalu Allahu. Ala bɛ bilali kɛ. Ar-rijsa. Ɲangata la. Ala allazina. Mɔgɔw kan. La yu'minuna minnu tɛ limaniya. I y'a ye a ko cogo di? Man yuridillahu an yahdiyahu. N'Ala y'a kanu ka maa min kana. Yashrah sadrahu lil-islam. Ala b'a tigi dusukun fɛrɛ ka na silamɛya ma. N'a bɛ fɛ ka mɔgɔ min kana, o de kɔrɔ ye ni mɔgɔ min ye kanda ɲini Ala fɛ, Ala bɛ fɛ k'o de kanda. Toujours k'a fɔ ko ko in bɛɛ bɛ Ala de bolo, komi kafiri yɛrɛw b'o fɔ Ala ye. Ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ko e ko Ala de bɛ se ko bɛɛ la. O tuma na n'a kun ka di Ala ye, an kun tɛ kɛ kafiri ye. O tuma na o ye masiya min ye sariya la, i ka hɔrɔnya b'i yɛrɛ bolo. Ala ye hakili d'i ma, ka faamu d'i ma, ka ko kɛcogo ɲuman jira i la fana. Mana n'Ala ko a bɛ maa min kana, a b'a tigi ko a disi fɛrɛ ka na kisi ma. Nka n'Ala ko a bɛ maa min fili dun, Ala kana an fili. Naam. Ala b'a tigi dusukun kɛ dusukun koronnen de ye. Harajan, harajan de kɔrɔ ye shadidu dɔyi. Koron kɔda, Ala b'a kɛ ten de. Ko fɔ a bɛ k'i n'a fɔ a tigi bɛna yɛlɛ sanfɛ. Bon, kɔrɔ minnu recherche scientifique ka sisan, u ye kɔrɔ dɔ di nin ma, ko min b'a jira kuranɛ a bɔra Ala yɛrɛ yɔrɔ. Mais n'i y'a lajɛ kɛ annahu kɛ annama yas'adu fi samai sanurhiquhu su'udan. Ɔ irhaqu, yarɔ n'a fɔra mɔgɔ ka yɛlɛ tintin kan, o ka gɛlɛn kojugu. Mana sanurhiquhu su'udan, o ye kafiriw minɛ ne ye janimɛdenw mɛlɛkɛw fɛ lahara, janimɛdenw minɛ ne ye mɛlɛkɛw fɛ. Kumana mɛ yan Ala ko ni mɔgɔ min n'Ala t'o ka kan d'a fɛ, k'a b'a dusukun koro ka tila k'a sɛbɛkɔrɔ koro k'a k'i n'a fɔ a bɛ yɛlɛ sanfɛ. Bon, recherche mɔgɔ ninnu y'u ka exemple ta min kan sisan, bombe filɛ nin ye, walima fɛn dɔw filɛ, pétrole fi walima essence bariko ou bien gazi ninnu, n'a ɲɔ minɛna a ma ɲɔbɔ yɔrɔ si sɔrɔ, fɛn min bɛ jigin a kɔnɔ dɔrɔn o ye ka pan de ye, o ye ka pan de ye. I y'a ye, bon, o panni de ye éclatement ye, mais a ti pan fiyewu k'a to duguma, a bɛ wuli de fɔlɔ. A dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛna yan, u bɛ sudeli kɛ ni gazi min ye, a gazi bara jamanjan in delila ka pan a tigiw bolo. An karamɔgɔ a taara bi yɔrɔ min na, a ka jan dɛ, gazi b'o kɛ, gazi jamanja bara jamanja in min bɛ da ta, voilà. Bon, o tuma na ko Ala ye, c'est à dire nin ye mujiza de ye min fɔra nin aya in na. Ni dusukun koronna k'a koron dɔrɔn, a b'a fɔ a bɛ éclater de ka yɛlɛ ni ye, ko k'a k'i n'a fɔ a bɛ yɛlɛ n'i ye sanfɛ. Ɔ mɛ tafsiritigiw ko yɛlɛn sanfɛ k'o de sɛgɛn ka bon, o de la janimɛdenw bɛ bila janimɛ kulu yɛlɛnni na, mɛlɛkɛw b'u gosi k'u ka yɛlɛ. O tuma na nurhiquhu sa'udan, an b'u sɛbɛkɔrɔ dekun janimɛ kulu yɛlɛnni na. O tuma na nin ye fɛnw ye, recherche bi baara caman kɛ nin k'u ka kuma caman bɛ nin kan. Kitabu kelen yɛrɛ, kitabu parce que kitabu kelen dɔw, mais fan kelen min ka ca yɛrɛ, o bɛɛ bɛ kuma nin de kan k'a walawala. Mais o y'a dama kalan wɛrɛw ye minnu bɛ kalan hata fil fusul kilasiw kɔnɔ. Naam. Kazalika. A ko a bɛ nin cogo kelen la. Yajalullahu rijsa. Ala bɛ nɔgɔ bila. Ala allazina. Mɔgɔw kan. La yu'minuna. Minnu tɛ limaniya. O tuma na rijisu kɔrɔ caman de b'a la, mais a bɛɛ ye kɔrɔ kelen ye. Rijisu ko, rijisu a fɔlɔ ye min ye, ko rijisu k'o ye sitanɛ de ye. Ala bɛ sitanɛ bila u kan. Walima rijisu, Ala bɛ nɔgɔ bila u kan. O tuma na walima rijisu, Ala bɛ ɲangata bila u kan. Sitanɛ, nɔgɔ, ɲangata. Rijisu bɛ nin saba bɛɛ ta, sitanɛ ni nɔgɔ ni ɲangata. Voilà, si tɛ hɛrɛ ye. Sitanɛ, nɔgɔ, ɲangata. Naam. Wa siratun. Wa haza, silamɛya sira min filɛ nin ye, o don wa? Haza siratu rabbika. Silamɛya sira min filɛ nin ye Muhamadu, siratu rabbika, nin y'i ma ka sira de ye. Mustaqiman. Sira min tilennen bɛ, duyɔrɔ si t'a la, bal mustaqiman. Naam. Kad. Tiɲɛ yɛrɛ don. Fasalna layati. Ne kɔni ye walanwalali kɛ n ka daliluw la. Likawmin. N y'a kɛ jamakulu de ye. Yazakaruna. Minnu bɛ miiri ni hakili b'u la. Toujours ni Ala bɛ kuma, a bɛ kuma hakilitigiw de fɛ. Mais a ko dɔw bɛ yen k'olu ni bagan bɛɛ ka kan. Ahan, wa minhum kal an'ami bal hum adallu sabil. Ni Ala ka kumakan ye ko adamaden dɔw bɛ yen k'u ni bagan bɛɛ ka kan. Munna n'Ala bɛ kuma dɔrɔn, a ko a bɛ kuma hakilitigiw de fɛ. A ko di? Wa haza siratun haza siratu rabbika, nin ye Muhamadu ma ka sira de ye. Mustaqiman, a tilennen de don. Mustaqim la iwaja fi, a tilennen de don, fili foyi t'a. Mais fili bɛ bɔ min? Sira in tilennen de don. Fara walimuso la, o jɛngɛyɔrɔ bɛ min? Ka na wali nafolo dun, o jɔyɔrɔ bɛ min? I ka sinji tugu, hinɛ fantanw na, a ye ɲɔgɔn kanu, a ye ɲɔgɔn dɛmɛ, du yɔrɔ bɛ min? Siratun mustaqim. Aha, u tila k'a fɔ de k'u bɛ bɔ yɔrɔ ɲini a na fo k'a kurukuru ka e yɛrɛ bin a dingɛ dɔ kɔnɔ. An bɛna s'a bɛɛ ma. Naam. Kad fassalna al-ayati. Kad, tiɲɛ yɛrɛ don, fassalna, an kun y'a fɔ kɛ. Fassalna, ne Ala ye walanwalali kɛ al-ayati, kuranɛ ayaw la, likawmin, jamakulu ye, yazakaruna, minnu bɛ taasi. Ni kuma fɔra u ɲɛna, u b'u miiri nin fɔra kun jumɛn kan, nin mago bɛ mun na. N'o t'i hakili la dɔrɔn, i ni bagan bɛɛ ka kan. Ala ye nin fɔ mun kama? A mago bɛ mun na? N'an ye nin kɛ, a nafa ye mun ye? N'an banna nin na, an bɛ tɔɔrɔ jumɛn sɔrɔ? N'i y'a bɛɛ jateminɛ, i b'a ye silamɛya bɛ bɛn adamaden ka hɛrɛ ma diɲɛ na yan, a ka ɲɛnamaya mumɛ bɛɛ kɔnɔ. Lahara ko kelen t'a la. Naam. Lahum. Lahum, a bɛ muminiw ye. Darussalami. Kisi so b'u ye. Inda rabbihim. U ma yɛrɛ yɔrɔ. Wa huwa waliyuhum. Wa Ala de y'u ɲɛmɔgɔ ye. Bima kanu. Ni fɛn ye u kun kɛra. Ya'maluna, u kun bɛ baara min kɛ. Han? E bɛ sara n'i ka baara de ye koyi. A ko cogo di? Lahum darussalam. Lahum darussalam. Ko kisi so b'u ye, kisi so. O tuma na el islam salam. O tuma na kisi so de ye, n'i donna a kɔnɔ ɲangata t'i sɔrɔ, i kisira mun ma? Jahanamɛ. O tuma na kisi so de ye alijinɛ ye, n'i donna ale kɔnɔ dɔrɔn i t'i don jahanamɛ na bilen. O tuma na silamɛya yɛrɛ de ye kisi diinɛ ye, n'i donna ale kɔnɔ dɔrɔn i ka tɔɔrɔ t'i maa sɔrɔ bilen. O de bɔra a la k'a kɛ arabukan fɔ ye. Jalamugu, kɔlɔsi, bozi, yecogo. Nkalon don, nkalonfin. Walahi nkalon don. Bɛɛ n'i ka yɔrɔ masiri de don. Surakaw fɛ yen, jalamugu dama tɛ o, jalamugu tun bɛ yen, disani tun bɛ yen, ngɔ bɛ yen. Hali a dulɔminɛw, hali baari kɔnɔ olu bɛ ngɔ don parce que u ka parila de don. A tun bɛ Abu Jahali kun na, a tun bɛ Abu Lahabi kun na. Abu Jahali ka jalamugu kuru bɛ se ka bonya o ye. Abu Lahabi, u bɛɛ tun bɛ jalamugu de meleke. Jalamugu ye diinɛ ye wa? Hasa wa kɛla. I ye cogo tɛ diinɛ ye o, o de ye nkalon de ye. N b'a fɔ a ye denmisɛnw, fini nana hali a ma mɛn fɔlɔ. Fini na kuma ma mɛn. An yɛrɛ ka denmisɛnninya kɛra, Ala tulo b'a la, tubabu, c'est à dire tubabu fini ninnu tun bɛ na très généralement yuguyugu de la. N'o tɛ a bɛɛ ye an yɛrɛ ka giseda fini de ye. A dulɔkiba o, a kurusi muguba min bɛ dan kunbere la o, kokolo o, lɛnbɛn o, nin bɛɛ tun ye gisedalaw ka fɛn de ye. A bɛɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan. Alors ye cogo tileganama de kɛra diinɛ ye. Fo i ka forokiya jɛni don, ka fugula jɛni don, i bosi ka fo i nɔfɛ, walima ka jalamuguba meleke, walima kɔlɔsiba ka y'i bolo. La diinɛ, Ala ɲɛsiranɲɛ bɛ dusukun in de la, a t'i ye cogo la, a t'i ka fini don ta la. A t'i fini don ta la. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Darussalam alijinɛ de ye kisi so ye, Ala m'a dira an ma. Inda u ma yɔrɔ, wa Ala yɛrɛ de y'u ka ko ɲɛmɔgɔ ye ye koyi. Nka u m'a sɔrɔ gansan dɛ, u tun bɛ min kɛ k'o sara don, u tun bɛ min kɛ o de sara don. Na a ko don min na fana n'Ala bɛna ninnu bɛɛ wuli ka jɔ, Ala bɛna i kanto sa ko aw jinɛ jama, aa aw ye baara sɛbɛkɔrɔ kɛ minal insi adamadenw na, a y'u sɛbɛkɔrɔ fili. Naam. Jinɛw ka ɲɛmɔgɔ minnu tugur'u la, olu b'a fɔ sa adamadenw na, yaamayi an dɔ y'an damu ta ni dɔ ye koyi, fɔ an ka waati in nana dafa, waati min ko don i kun y'o min latigɛ anw ye. Alahu taala ko naaru tasuma kɔni o ye aw jiginyɔrɔ ye, khalidina wa dumuni don jahanama in kɔnɔ, fɔ ni waati min ye Ala diya. Muhamadu i k'a dɔn e ma Ala ka kiiti cɛ ka ɲi, dɔnni masa don. A ko di, a ko sira don ye don min yahshuruhum jami'an o don wa, ni Ala bɛna bɛɛ wuli ka jɔ, jinɛ adamaden, kafiri ni silamɛ, nafigi ni mumin, Ala bɛna bɛɛ jɔ kɛnɛ kelen kan. A bɛ sɔrɔ ka nin kan d'u ma, ya ma'asharal jinni qad istakthartum minal insi. Aa a b'a fɔ jinɛ o, aw y'a seko sɛbɛkɔrɔ kɛ mɔgɔw la dɛ, bi idlalihim, a y'u fili k'u kɔ don Ala ka sira ma. O tuma na o mana fɔ jinɛw ma, wa qala awliya'uhum, adamaden u ɲɛ u ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw fana na, n'u y'olu fili k'olu kɔ don ka bɔ Ala ma, n'olu yɛrɛ kɛra jɔyɔrɔbatigiw ye sa, jama b'u nɔfɛ, u t'u bila sira si kan ni cɛnni tɛ. O tuma na o ɲɛmɔgɔ ninnu b'a fɔ rabbana ya man istamta'a ba'duna bi ba'd, an dɔ y'an da, an bɛɛ y'an da mu ta ni ɲɔgɔn ye, ninnu ye anw fili wa an yɛrɛ sɔnn'u ka kuma ma ka jɛn ni filili ye ka fara u ka jama kan. O tuma na n'u y'anw sɔrɔ, an yɛrɛ y'an jago ye, an y'an ja ni ɲɔgɔn ye. Na wa balagna ajalana, fo an ka lahara waati sera, an si banna. Allazi ajalta lana, i kun ye si hakɛ min di anw ma, anw tora nin korokara ko in de la fo o banna. Ala ko tasuma kɔni maswaakum, o de y'a jiginyɔrɔ ye bi dɛ. Maswaakum bi maana ma'awaakum, taayɔrɔ foyi t'a la bi ni jahanama tɛ. Khalidina fiha, wa jahanamaden de bɛ duumi fiha jahanama kɔnɔ, illa ma sha Allahu, fɔ ni waati yɛrɛ min ye Ala ja. Ɔ waati minnu ko ko mɔgɔ bɛ don jahanama na ka bɔ, u ka dalilu ye nin de ye, ko illa ma sha Allah, ko ni waati min ye Ala ja. Mais o fana walawalala la o illa ma sha Allah, nin kuranɛtigi in ko minal awqati allati yakhrujuna fiha li shurbil hamimi, k'o ye waati de ye illa ma sha Allah, fɔ waati min mana Ala ja, k'u bɛ sɔrɔ ka jahanamadenw bɔ jahanama de kɔnɔ, k'u ka taa hamimi ji min. Fa innaha kharijaha, hamimu ji min n'o b'o min, k'o bɛ jahanama kɔfɛ de, o tɛ jahanama kɔnɔ, parce que o b'i n'a fɔ o ka jugu jahanama ye, n'o bilala jahanama kɔnɔ a bɛ jahanama ko dabila. Fa innahu kharijaha, o bɛ jahanama kɛnɛ ma de, a tɛ se ka don jahanama kɔnɔ. Alhamim kumana jahanamadenw de bɔ, o de ye illa ma sha Allahu ye, jahanamadenw de bɛ bɔ. Ɛ Ala jɛ kɛ alijinɛnadenw na illa ma sha Allahu t'o la. Ɛ o tuma na alijinɛdenw bɛ bɔ ka taa jahanama kɔnɔ la, ko illa ma sha Allahu, alijinɛnadenw ta k'u bɛ bɔ ka taa Ala filɛ yɔrɔ de la. Kumana Ala t'i filɛ alijinɛ kɔnɔ, Ala ka bon n'a nɔrɔ donna alijinɛ kɔnɔ, alijinɛ ko bɛ dabila. Tuma na n'a ye waati kɛ k'a damu alijinɛ nɛɛmaw la, ko a ka bɔ a ka na setigi Ala filɛ. Ɔ jahanɛmɛdenw ta ye, Ala k'an kisi, olu ta ye a ye bɔ a kana hamimu ji min. O tuma na kama qala summa inna marji'uhum la ila al-jahim. Ko n'u tilala o bɛɛ la, ko segin yɔrɔ si t'u la jahanɛmɛ kɔnɔna kɔ. O ye bɔli ko kuma ye, kɛlɛ tɛ bɔli la, u bɛ bɔ, a y'a fɔ k'u bɛ bɔ, nka min kɔni ka ɲi, i kana don, Ala kana an don. Ɛ dɔw ko i bɛ bɔ, dɔw ko i ti bɔ, o ɲuman ye jumɛn ye? Kana don dɛ, i seko kɛ. Ayiwa, ahan, i y'a ye ko u bɛ munumunu jahanɛmɛ ni hamimuji min yɔrɔ cɛ, wa yatufuna, ahan, ɔ i y'a ye waati ni waati u bɛ bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ka taa hamimuji min. Inna rabbaka, inna rabbaka, Muhamadu, i k'a dɔn i ma hakimun, Ala ka kiiti ka ɲi a ka jɔn na dɛ. Ala bɛ mɔgɔw dɔn, Ala bɛ fɛn dɔ bila cogo dɔ la, o ka ɲi o cogo la. N'o bɔra ten, tiɲɛni bɛ k'a kun. O tiɲɛ dɛ. Inna rabbaka hakimun, Ala ye kodɔnba tigi ye a ka jɔnw na. O de la a bɛ jɔn dɔ kɛ cogo dɔ la, a hinɛ bɛ don i la, mais a ka ɲi Ala bolo ten. N'a kun y'a bɔ ten, a kun bɛ ko kɛ, e yɛrɛ kun b'i yɛrɛ ɲini. Ala ka kiiti ka ɲi a ka jɔnw na dɛ. Naam, wa a bɛ jɔnw dɔn kojugu. Na Ala ko a bɛ nin cogo kelen la, ne Ala bɛ ɲɛmaaya bilali kɛ tɔɲɔnikɛla dɔw la, badan tɔɲɔnikɛla wɛrɛ la, fɛn kama u kun kɛra yagisibuna, n'u b'o wale jugu kɛ. A ko a bɛ nin cogo in na, an bɛ tiɲɛnikɛla dɔ bila tiɲɛnikɛla dɔ la, dɔ bɛ kɛ dɔ ka ɲɛmaa ye k'a dege tiɲɛni na kosɛbɛ, walima dɔ bɛ kɛ dɔ ka ɲɛmaa ye ka tasuma da o yɛrɛ kan ko a ye tɔɲɔli kɛ. Komi Ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ye tɔɲɔnikɛla dɛmɛ, ko fɔ Ala k'a bila i yɛrɛ la. Ni maa o maa ye tɔɲɔnikɛla dɛmɛ ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔ, ko fɔ Ala k'a bila e yɛrɛ la k'i yɛrɛ tɔɲɔ. O tuma na o kɔrɔ ye an b'u bila ɲɔgɔn na, u yɛrɛ ka tasuma da ɲɔgɔn kan, walima an b'u bila ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ dege tɔɲɔli la. Naam, an b'o kɛ ka da min kan, bima kanu yakisibuna, o yɛrɛ tun bɛ baara jugu min kɛ minal maasi, o de kama an ye u kɛ ten. Ya ma'ashara al-jinni, ya aw jinɛ jama, wal insi, ani adamadenw, alam ya'tikum rusulun, a fɔ cidenw ma na aw ma wa, minkum, ka bɔ a yɛrɛ la, yaqussuna alaykum, minnu nana lakaleli kɛ aw ye, ayati, ni Ala ka kuranɛ aya la, wa yunzirunakum, ni ka aw bagabaga, lika yawmikum haza, a ka bi don in bɛ ɲɔgɔnya la. Qalu, jinɛ ni adamaden ko, shahidna ala anfusina, shahidna, anw seereyara, ala anfusina, an yɛrɛ kun ka bi, wa gharratuhum alhayatu dunya, a ko diɲɛ ɲɛnamaya de y'u malasa o, wa shahidu ala anfusihim, u seereyara u yɛrɛ kun kan, annahum, k'olu tigitigi, kanu, olu kɛra diɲɛ na yan kafirina, u kɔ donnen bɛ. I y'a ye mana na. Ya ma'ashara al-jinni wal insi, ya aw adamaden jama ani jinɛ jama, alam ya'tikum rusulun minkum, a fɔ kira ma na ka bɔ aw la ka na aw jama ma quoi. Minkum o kɔrɔ tɛ min anfusikum ye, o kɔrɔ ye min jam'ikum, aw ka nin jama in na kira si ma kuma aw fɛ, parce que kira ma bɔ jinɛ na, kira bɔra mɔgɔw de la. Mana minkum a ti min anfusikum ta yan, a bɛ min ta min jam'ikum, aw ka jama na kira si ma ci aw ma ka fɛn dɔ fɔ aw ye, minnu bɛna ne Ala ka kuranɛ aya ɲɛfɔ aw ye, ni ka aw bagabaga bi don wɛlɛ in yeli la, k'a fɔ a bɛna bi don in kunbɛn, a fɔ nin ɲɛ ma fɔ aw ye ka kɔn bi ɲɛ. Qalu, jinɛ ni adamaden ko, Anw seereyara an yɛrɛ kan dɛrɛ a kɛra ciden y'a sɔrɔ nka diɲɛ ɲɛnamaya de ser'u la o y'u fili parce que u m'a dɔn u bɛ sa u tora bi ka di la f'u taara ka bɔ u ka hɛrɛ kɔrɔ u tora mɔgɔ tɔɲɔ na f'u taara ka bɔ u ka se kɔrɔ naam u seereyara u yɛrɛ kun kan k'a fɔ olu tigitigi kɛnu kafiri na k'olu ye kafiriw ye k'olu kun ye kafiriw ye u yɛrɛ jɔr'o la naam zalika kiraw cili min filɛ nin ye an lam yakun rabbuka o kɔrɔ de ye ko e Muhamadu ka Ala ma kɛ muhlikal qura a ti dugu si halaki bi zulmin k'u ye jurumu kɛ wa ahluha k'a sɔrɔ a dugulamaw ghafiluna u ti Ala ko ɲɛdɔn ko Ala zalika an lam yakun rabbuka zalika ne Ala ka kiraw cikun de ye an lam yakun rabbuka muhlikal qura ko i ma kɛ fiyewu ko a bɛ dugu halaki ko dugulamaw ye jurumu kɛ k'a sɔrɔ dugulamaw tɛ Ala ko dɔn ko ale Ala t'o kɛ fiyewu a ti dugu si halaki ko a ye wale jugu kɛ k'a sɔrɔ a t'a dɔn ayi Ala t'o kɛ n'a ye dugu o dugu halaki i b'a sɔrɔ a ye mɔgɔ ci u ma a y'a to a y'a to a y'a to a y'a to ɔ n'a m'a to a b'a ye na wali kullin nin baarakɛla in fɛn o fɛn jinɛ ni adamaden la ɲumankɛla ni jugumankɛla la darajatun a bɛɛ darajaw bɛ ɲɔgɔn ye mimma amilu u ye baara min kɛla wa ma rabbuka Muhamadu e mamakɛ o bi ghafilin ko Ala ɲinɛnen bɛ amma fɛn kɔ ya'maluna adamadenw bɛ min kɛ Ala ma ɲinɛ dɛ Ala bɛ muɲu de ye o de la n'i sabalila i bɛ wasa fɛn o fɛn bɛ k'i la fɛn o fɛn n'i yɛrɛ b'a kɛ Ala b'a bɛɛ kalama wa Ala ma ɲinɛ dɛ a muɲunen de don ka don dɔ kɔnɔ aha don min se tɛ e yɛrɛ ye o don i bɛ se segin Ala ma don min na Ala b'o don de kɔnɔ nka a b'a dɔw ɲɛnabɔ yan a b'a dɔw ɲɛnabɔ yan nka i b'a tɔ sɔrɔ i ɲɛ ye na wali kullin darajat mimma amilu a ye baara o baara kɛ darajaw de don koyi baaraw bɛ ɲɔgɔn ye alijinɛsow bɛ se ka kɛ kelen ye wa jahanamɛsow fana se ka kɛ kelen ye o ah tɔɲɔli dɔw ye tɔɲɔli kɛ kojugu bakɔrɔba ni dɔw bɛ yen u hasidi dilanlen don u bi balo ten u bi sa ten Ala ma ɲuman yɛrɛ kɛ ni dɔw la fiyewu u ti maa ka hɛrɛ fɛ hali u t'u yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ ɔ o jurumubakɛlaw jurumukɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye wa alabatolaw fana bɛ ɲɔgɔn ye alabatolaw bɛ ɲɔgɔn ye dɛrɛ peselikɛyɔrɔ la i bɛ cɛw dɔn mais i bɛna taa bala ko dɔ de la min b'i kamana gan kosɛbɛ parce que e yɛrɛ bɛ dɔ dɔn bɛn kɛra a kan de a ti sunɔgɔ su fɛ bi si ka seli a ka suntigɛ ka dɔgɔ a ye o ye a sunnen don nka i bɛ taa nugumani dɔ sɔrɔ o b'a kɔnɔ fa tewu ka si ka sunɔgɔ an karamɔgɔ o bɛ taa cɛw dan seconde kelen seconde kelen ne y'o de fɔ a ye Ala ti maa janfa o mɔgɔ b'a yɛrɛ de janfa seli ye farida de ye ni maa o maa y'a dɔgɔya Ala b'i dɔgɔya nka an karamɔgɔ e ka si ka seli k'a daminɛ ni safo seli la fo ka taa se fajiri ma nin k'a da ka sunɔgɔ a kana kunu yɛrɛ mais a k'a jija dɔrɔn ka walimuso to yen bilahi i ka san 1,000,000 k'i ka seli in na i ti ku a la parce que ale ka tɔɔrɔ bɛ bɔ a yɛrɛ la ka se maa wɛrɛ ma mais e ka hɛrɛ in bɛ dan i yɛrɛ de la e m'a faamu e sira ka seli i yɛrɛ de ye a bɛ sɔrɔ i ye dɔ dɛsɛ ka sunɔgɔ yɛrɛ mais n kan t'o ma mais ni n'a kun sera walimuso in ma Ala k'an kisi a bɛ se ka den sɔrɔ a bolo o bɛ taa wolo wali du kɔnɔ o fa b'a fɔ ko ale den don O muso cɛ b'a ko n den don ka sɔrɔ a den tɛ. Siya bi yɛlɛmɛ, jamu bi yɛlɛma. A bɛ se ka bana jugu se muso in ma, o bɛ taa ka a cɛ fa k'a sinamuso fa. O tuma na o banna o jɛnɛya min na, n y'a to Ala kama. E ka san 100 seli tɛ se ka ku o la. N'a tora o kɔfɛ ten, i tɛ se ka ku a la. Walima e sira ka seli, nin sira ka sunɔgɔ, nka dugu jɛlen a sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen, se foyi t'a ye, a ye malo bɔrɛ ɲu ka taa d'o ma, o ma n'o ye, a bɛ k'a kɔnɔ nkalon ye o. Anw ma dumuni kɛ sɔrɔ, e an ye malo bɔrɛ sɔrɔ sɔgɔmada in na. O bɛ nisɔndiya cogo min na, Ala yɛrɛ de bɛ kɛ ten. Walahi ni Ala y'a ye k'i y'a ka jɔn dɔ nisɔndiya, se tɛ min ye, jɔn in bɛ kɛ cogo min na dɛ, ko Ala yɛrɛ de bɛ ten, bilahi. Parce que i ye nin kɛ mɔgɔ min ye, ni se b'a ye, a bɛ fɛn bɛɛ k'i ye. Walima se t'a ye, mais i y'a k'a ye Ala min kama, se b'o kɔni. Tuma na n bɛ fɛ a ka Alabato cogo dɔn. Alabato cogo min ka bon Alabato bɛɛ ye, o de ye ka mɔgɔ dɔ tɔɲɔni to Ala kama, ani ka hinɛ ka jigi dɔ tugu Ala kama. Nin de bɛ Alabato bɛɛ ɲɛ Ala danaya kɔfɛ. O de la Umar bin Abdul Aziz kɔngɔ wulilen n'u sera a ma, ale de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye o don, ko ka wari ta Bayitumali la. Silamɛw ka banki tile b'ale de bolo, ko ka wari di Makan, alikaba bɛna taa labɛn parce que hiji sera. Umar Abdul Aziz ko k'u ka alikaba jurangolo to, a kana fɛrɛ bɔ, k'u ka dumuni di fantanw ma. U bɛ taa min kɛ ka alikaba labɛn, k'u k'a di fantanw ma, u k'a dun, u ka alikaba to yen, u kana fini don a la. A ko biɲɛ kɔngɔtɔw, walahi k'olu ka kan ni saraka ye ka tɛmɛ Ala ka so kan. K'u ka dumuni di wuluw ma, wuluw ka fa, k'u ka Ala ka so to yen. Nin fɔra i b'u i Ala ka so. N'i ko Ala ka so, jɛn de ko Ala ka so, Ala ka jɔnw kɛ. Ni jɔn satɔ don kɔngɔ fɛ, Ala ka so ko bɛ yan. La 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 la. Ninnu ye baara kɛ silamɛya tiɲɛ de kan. O de bɔra anw bolo bi. Ye cogo. Ni min ye kuranɛ aya minɛ k'i ka legelege. Ni min y'a gosi bila k'a sɛbɛkɔrɔ bonya. Ni kɔlɔsi bi min bolo k'a ɲun k'a da i kan n'a giriya fɛ. O ye Ala ko de kɛ tan. A ye hinɛ Ala ka jɔnw na. A bɛɛ de ko don, hali baganw. A ye hinɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na, a bɛ se ka min k'u ye, a y'a k'u ye. Walahi maa ka alijinɛ t'a ta sanfɛ. A ye adamadenw gasi kɔlɔsi, a kana mɔgɔw tɔ ye. Diinɛ banna. Lahara a bɛ n'a ye. Walahi kira cira nin dama de kama, an ka balo hɛrɛ la yan, an ka tɔɔrɔ kana se ɲɔgɔn ma. N'o kɛra diɲɛlatigɛ bɛ lafiya. Gouvernement sigira nin de kama. U taara o de yɛlɛma an bolo. N'i ma taa si misiri kɔnɔ, e tɛ silamɛ ye. Ala ko kuma dabara la, o bɛ fɛn ɲɛ, a b'i ye jogo de la. Han? Kira y'o de fɔ limaniya la o. النطق بالاعتقاد بالقلب والنطق باللسان والامتثال بالأوامر. Silamɛya banna. Ka da Ala la tiɲɛ na, kelen don i dusukun na. K'a fɔ i da la mɔgɔw k'a mɛn, k'a baara kɛ mɔgɔw k'a ye. A baara kɛli mɔgɔw k'a ye, o de bɔra a la. O kɔrɔ ye a kun tɛ dusukun de la. Kana siran dɛ, Ala de ye kelen ye. A tɛ dusukun de la. N'a ye dusukun sɔrɔ, dusukuntigi b'a baara diyagoya don. Ma la tafalu. Ala y'o de fɔ, lima taqulun ma la tafalun. An bɛ min fɔ an t'a kɛ. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun. An ka tɛmɛ n'a ye. Wa ma rabbuka Muhammadu e ma ma kɛ fiyewu bi ghafilin ko a bi ɲinɛ. Adamadenw bi min kɛ Ala ma ɲinɛ, Ala ɲɛ b'a la. O de la tɔɲɔni si o si a muɲu, Ala ko ale ma ɲinɛ, ko a ɲɛ bɛ jɔn ka baara la. N'i y'a muɲu i bi wasa, parce que likulli nabayin mustaqar. A ko o ko diɲɛ kɛ kuma ni kɛyɔrɔ de b'a la. N'o ma se, Ala kɛra hijira la o, ka Makan bila ka bɔ a faso la ka taa jama kɛ, o dɛsɛ de. Mais Ala kun tɛ yen wa? Waati de kun ma se. N'a kun ma bɔ a man ɲi ka Ala n'a ka se to yen, mais fo a kun ka bɔ de o don. Mais Ala ye layidu d'a ma ko n b'i la na o laradduka ila mi'at, n b'i segin Makan, nka i bɛ bɔ fɔlɔ dɛ. Ne ye waati min fɔ a ma se. Tuma na an ka sabali, waati min ma se n'an ko an b'o forcer dɔrɔn an b'a jɛ. Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la, a ɲɛ bɛ dusukun ninnu na, a ɲɛ bɛ baaraw la. Mɔgɔ bɛ fili, nka tiɲɛ dogolen tɛ dɛ. Ala k'an kanda. Mais Ala ya jɔyɔrɔ, Ala tora n'o ye, mɔgɔw sen bɔr'o la. U b'a fɔ ko avion dɔ tun bɛ yan, ko ni sanjiko gɛlɛyara ko a bɛ taa kaba nɔgɔ fɛngɛ, mais a bɛ taa kaba nɔgɔ de nɔfɛ, mais a tɛ taa kaba nɔgɔ kɔni dilan. Ah, comme Ala yɛrɛ y'a dilanli kɛ ten, kaba nɔgɔ jikuru de don, mais a mago bɛ funteni dɔ de la pour que o glace in ka yɛlɛ, pour que sanji ka na. Bon, ni kaba finna, ni a ma funteni sɔrɔ, funteni min bɛ glace in yɛlɛ pour que an ka sanji sɔrɔ, o la san tɛna. Tuma na adamadenw y'o dɔn, Ala y'o dɔnni d'u ma, u ye fɛn dɔw sɔrɔ, funteni dɔw dilanlen b'u bolo. N'u ye kabafin ye, ji bɛ kabafin min na, u bɛ avion wuli ka taa, an bɛ se k'a fɔ bɔn o y'a fɔ cogo dɔ ye, u bɛ t'o fili kaba nɔgɔ in na, o bɛ éclater. N'o kɛra, o funteni bɛ gan glace kuru ninnu na, a ka ca la u bɛ yɛlɛ, san bɛ na. Ani u yɛrɛ bɛ san na kelen tɛ, i y'a ye wa? Ahan, mais ni kaba nɔgɔ tɛ yen, u tɛ se ka san na tilema fɛ dɛ. Ahan, o tuma na Ala niyɔrɔ ye Ala ta de ye. Na Muhamadu ye i ma Ala de ye kari masa ye a ka jɔn kɔ nin bɛɛ kɔ, hinɛba tigi don. N'a ye Ala diya, Ala bɛ makankaw aw bɛɛ bɔ yen k'a bɛɛ halaki sisan. A bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ na aw kɔfɛ, mɔgɔ min mana ja dafɛnw na, komi a ye aw da cogo min na, kabini mɔgɔw bɔnnaw na, akharina, min ye mɔgɔ wɛrɛw ye. Ok, Ala ka ko bɛ ten dɛ. A ko de wa rabbuka al-ghaniyu, Muhamadu e ma de ye kariba masa ye, masa min karilen don a ka dafɛnw kan, a mago tɛ se dafɛn ma. Naam, hinɛba tigi don, zu rahmati, hinɛba tigi de ye Ala ye. N'a ye Ala ja sisan, a ye Ala sɔsɔli min kɛ makankaw, a b'a bɛɛ halaki, aw bɛ bɔ yen. A bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ fɔ aw kɔ sisan. Fɛn o fɛn mana ja dafɛnw na, a bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila aw nɔ na. O tɛ kabako ye o, i n'a fɔ a ye a yɛrɛw bɔ cogo min na, min zuriyati qawmin, kabini jamakulu bɔnnaw na, akharina, min ye mɔgɔ wɛrɛ ye. Ɛ, tufana nana o, halakili kɛra o, mais aw makankaw tilala ka bɔ o mɔgɔ bɔ bɔlenw de la ka na. O tuma na a bɛ se k'a yɛrɛw halaki ka bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu bɛ Ala ka sira minɛ. Naam, a k'a dɔn layidu min taara aw ye, n'o ye lahara seli ye, lahara bi se wa a yɛrɛw ma kɛ wa a bɛ Ala dan, a tɛ se ka Ala dan dɛ. Layidu min dira aw ma ko lahara bi se, laati walahi a bɛ na, lahara bi se. Wa ma antum bi mu'jizina, wa aw tɛ se ka Ala dan dɛ, jɔyɔrɔ foyi t'aw bolo ko a bɛ Ala dɛsɛ. Naam, Muhamadu a fɔ ɛ y'an ka jama, a ye baara kɛ a ka lahalaya kan, Ne yɛrɛ bɛna baara kɛ. Fasawfa, nka mɛn o mɛn, aw bɛna dɔnniya. Man, aw bɛna mɔgɔ dɔn, kɛli bɛna kɛ mɔgɔ min ye, akibatu dari, lahara so ɲuman bɛna di min ma, lahara kɔ tanu ɲuman bɛna di min ma, o tigi bɛna dɔn. Innahu, i k'a dɔn, tɔɲɔnikɛla kɔni ti kisi. Kana siga o kɔnɔ. Innahu, Ala ka ko in bɛ cogo min na, la yuflihu zalimin, abada tɔɲɔnikɛla ti kisi. Ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye. Naam. Muhamadu, a fɔ i ka mɔgɔw ye, parce que nin y'a sɔrɔ kafiriw ye kira sɛgɛn kojugu. O tuma na, Ala ko a ma sa, kul, Muhamadu, a f'u ye, ya qawmi i'malu ala makanatikum. A fɔ nin tɛ baasi ye sa, a ye aw ka baara k'a ka kafiriya in kan, a ye to o kan. Nka ne yɛrɛ Muhamadu bɛna baara kɛ n ka lahalaya in kan, n'o ye Ala ko in ye. Nka a mɛn o mɛn, a bɛna a ɲɛ dɔn tigitigi. Man takun lahu aqibatu dari, lahara so bɛna laban maa min ka tigiyara, a bɛna o tigi dɔn. Innahu, i k'a dɔn, Ala ka ko yɛrɛ bɛ cogo min na dɛ, la yuflihu zalimuna, tɔɲɔnikɛla tɛ kisi abada. A tɔɲɔnikɛla tɛ kisi. Ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye. Ɔ mɛ a ye zalimuna ta yan k'a kɛ kafiri de ye, ko kafiri tɛ kisi. Na wajalu, makankaw ye bilali kɛli kɛ Ala la, kabini fɛn na, zara, ni Ala y'o da o, kabini sɛnɛfɛnw na ani baganbaw, u ye niyɔrɔ kɛ Ala ye o la. U ko nin ye Ala niyɔrɔ ye n'u ka kunna kuma ye, nin y'anw ka boliw ka niyɔrɔ ye. Ni fɛn min ye olu ka boliw ta ye, o tɛ se Ala ma. Ni min ye Ala ta ye, o bɛ se olu ka boliw ma. Fɛn cɛjuguyara nin kiiri n'u bɛ nin kiiri in tigɛ, nin kiiri in tigɛ cogo cɛjuguyara kosɛbɛ dɛ. Ala ko cogo di? Mimma zara, Ala yɛrɛ ye fɛn min da dɛ, k'u ye niyɔrɔ kɛ Ala ye o de la. Wa ja'alu lillahi mimma zara'a, Ala yɛrɛ ka fɛn dalen, Ala ka fɛn dalen, kafiriw ye niyɔrɔ kɛ Ala ye o la. Ɛ, a bɛ n'a fɔ sisan, ne ye n ka 200 warimisɛn bɔ, dɔ ka sin ka na ka na 100 ta ka di ne ma, ko ne k'o ta. Ɛ, nin tɛ kabako da ye? Ka n ka 200 warimisɛn bɔ, e bɛna 100 di ne ma, ko ne k'o ta. O tuma na, ja kɛra e ta ye sa. O tuma na, Ala ye nin, a y'o de ko waja'alu lillahi ma zara, Ala yɛrɛ ye fɛn min da dɛ, u ye niyɔrɔ bɔ Ala ye o la. Minal harisi, kabini sɛnɛfɛnw na ani baganw na, nasiban, k'o ye Ala niyɔrɔ ye. U ko nin ye Ala ta ye n'u yɛrɛ ka kunnakan ye, manamanakanw tɛ yan. U ye fɛn dɔw bɔ sɛnɛfɛnw na ani baganw na, ko nin ye Ala niyɔrɔ ye. Na ɔ, ko nka ninnu kɔni y'an ka boliw ta ye. Fɛn min ye olu ka boliw ta ye, o tɛ se Ala ma dɛ, Ala tɛ fɛn sɔrɔ o la. Nka min ye Ala ta ye, aa, o kɔni bɛ se olu ka boliw ma. Aa, olu ka nin kiiti in cɛ ka jugu dɛ. A filɛ sisan, u ye ni sɛnɛ kɛra sisan, u bɛ hakɛ dɔ bɔ ɲɔ ni malo la, ko ni ɲɔ na walima damaro la, u ka sɛnɛ na quoi, k'a fɔ nin ye Ala ta ye. U bɛ dɔ fana bɔ, nin y'an ka boliw ta ye. Ni baganw sɔrɔla, bagan wolocogo dɔ bɛ yen, n'a ye fila ni fila tugu ɲɔgɔn na, u b'a fɔ o tuma na, kɔlaba in, o ye Ala ta ye, dɔ in, o y'an ka boliw ta ye. U ye kow tila tila ten. Mais olu ka boliw ta, min ye boliw ta ye, Ala t'i fɛn sɔrɔ o la. Nka min ye Ala ta ye, Boliw bɛ fɛn sɔrɔ o la. O kɔrɔ ye di? Ni sanjiko gɛlɛya kɛra sisan, u b'a fɔ ko o tuma na ko ka Ala wele. N'o kɛra, Ala ka bagan minnu bɛ yen, o bɛ fa, o bɛ kɛ ka Ala wele kɛ, ko bɛɛ bɛ kɛ n'o ye. Nka boliw ta ti don o la, o ye Ala ta ye. Bon, ni Ala ka ɲaamɛ 5 bɛ yen, boli ka ɲaamɛ 10 bɛ yen. Ni boli ka ɲaamɛ 1 sara, u bɛ Ala ka ɲaamɛ 1 bila boli ta nɔ na, ko parce que ko Ala karilen don ka bɔ fɛn ninnu ma. Parce que olu ka bato, olu kun dalen don a la ko Alaba bɛ yen. Mais u ka bolidenni ninnu, ko u bɛ olu bato de pour que u k'u se Alaba ma. Illallah. Ayiwa, o tuma na, u kun dalen bɛ Alaba yɛrɛ la, mais o bolimisɛnnin ninnu fana tun b'u bolo o cogo kelen la, k'o b'u gɛrɛ Alaba de la quoi. Ɔ, o tuma na, u ye u bɛɛ niyɔrɔ bila. Alaba niyɔrɔ ye nin ye, boliw niyɔrɔ ye nin. Nka min ye boliw ta kɔni ye, Ala yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ o la. Ɔ, nka Ala ta, o boliw bɛ dɔ sɔrɔ o la. O tuma na, u kun ye ni ɲumanya kun b'u bolo kabini kuma jan. Ni Ala ta bilala sisan, dunan o dunan mana na, Ala ta de bɛ kɛ ka dunanw bisimila. U b'o de kɛ ka dunanw balo, u b'o de kɛ. Ni ko gɛlɛyara, n'u bɛ Ala wele kɛ, Ala niyɔrɔ de bɛ kɛ k'o kɛ. Mais boliw ta bɛ yen, parce que boliw ta, bolikuntigiba de b'o juger. Mais Ala ta, maa tɛ se ka gosi o la. O de la, kuma bɛɛ Ala ta ka fiɲɛ, o boli ta ka bon, Ala ta ka fiɲɛ, parce que boli ta, bolitigiw bi ko dɔw k'o la. Mais Ala ta, o ye dunanw ani ni ko gɛlɛyara ka tɔɔrɔ kunbɛn, o bɛ kɛ ni Ala ta ye. Ɔ, ni boli ta kelen sara, ko Ala karilen don, Ala ta kelen bɛ ta ka bila boli ta nɔ na. Ko in tun bɛ ko kira ko hali ni diinɛ tɛ, ko nin ye tilali modèle jumɛn ye? Saa ma yahkumun. A ko nin kiiri in cɛ ka jugu na.